balimaya ye ban an ta kuma ɲɛfɔ a ɲɛna diɲɛlatigɛ ɲɔgɔn bɛɛ tɛ sigi o de ye dɛ i m'a ye sa o de ye tiɲɛ kɛra balimaw ye yanni yan yan ala fo yanni mɔgɔ bɛ yen yanni a y'an ka yanni an bɛ se ka don ale y'a ka tagali ko fɔ so ne fana ye n ta ɲɛfɔ a ɲɛna komi an ye teriw de depuis an ka dɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn kɔ an bɛna ɲɛ f'i ye an ka i ka sɔrɔ quoi a bi ka programme na k'an bɛna taa fɔlɔ voilà mais ne ko o tuma na k'i bɛ dugu kɔnɔ aw ma mɛn dɛ o tɔ tɛ Bamakɔ kɔnɔ e ni fɛn dɔ an fɛn kɔnɔ Sara Jate ka dédicace a ka album c'est ce 29 mois de ce mois. Le 29. Bien sûr. Mais les affiches sont partout. Presque partout. Ah, j'ai m'a fait le 26 ça. Ah ok. N'est pas le 26. Ni fois là mon. Et quand c'est en 2022. Ah, il fait mal du gêner. Et n'est pas Borama. Ah, c'est un Borama. Et moi une petite quand le point les prix sont très abordables. Ah, ouais. Ah, maintenant voilà. Ah, d'abord la photo de Kama. Les tickets sont à 1000 francs seulement. Elisara, ayanga yenye. Wache ndroni. Kafaroka, nebi jina kafaroka. Na mwana acha angu. Abib na yeye. Ibara sana. Odronda ko. Abe mata jika kindwa. Kwa bilana. Ale kenaka. Ko saraka dale oju. Quand elle m'a saraka so me doro no, ale te se ka to. Ne ka village ta ka mo. Ai ka téléphone. Ne ka village ta ka mo. On est en Barako Baba. Wallo. Mon axe ça comment? Oui, ça va effectivement. Oui. Ouais, le concert du 29 mai. Oui, ça tient, ça c'est 29 mai. Oui. Oui, ça parlait de la culture, voilà. J'espère que vous allez faire un 4. Voilà, oui, effectivement. Ok, on se reprend, monsieur le président. Hélas, monsieur le président. Ayiwa abana kamuye wa atike abe sura église fan bɛɛ la ni mako ba tike mais ne yɛrɛ filɛ nin ni mako ba la majima ne ba tike feere abe sura église la awɔ o ɲuman mun ye sa a tɛ so taga bɔ a ma sa ka di concert o bana filɛ ayiwa Jehova amini Jehova Jehovah Jireh, Jehovah Go, Netogo Shalom, Jehovah Go, Netogo Nisi, Jehovah Go, Netogo Rafe, Jehovah Go, Netogo Ejire. Adamande kanasira ne